Mama ye gimana kamu oke lah kalau mau pergi kemana pun Willy Boy sigi yɔrɔ la fa den kuma do Willy Boy n'a kan ka o kɔni ye nkalon kuma ye ka kɔrɔ nana kan bɛ yaala nana wolo tɛ juru kan bɛ dun kan kile kɛ diɲɛ tɛ so ye furu tɛ diya muso bɛɛ la ko den ɲuman wolo tɛ diya muso bɛɛ la dumuni kɔnɔ muso bɛɛ tɛ lolo wolo den wolo muso bɛɛ tɛ lolo wolo tigɛna Mali ka ya lolo wolo nani alu fane juruma nani ene madumuya juruma nani kunta dumuya jota bali nakama beingaka muso bebe jorola demulu muso bebe jorola chete so jatu kama demelo Neya Fatumina, Neya Fatumina, Tirema Choroti, Neya Saramana, Mama ye, what I work on a bokono. Mama Sila Casilla, Ulupan Kilisila Casilla, Kanasa Mama, Ulupan Kilisila Casilla. Neya Saram Planning and the Planning, Kilisila Casilla, Tirema Choroti, Mirina Sutuna. Kanasara Jarabila, Neya San Jarabila, Kermachoti, Jarabisi, Casilla, Kermachoti, Yedikan Kudi, Kasi. Nada Flore, Musuma, Domagom, Musuma, Alufani, Nakano, Kermachoti, Jotabali, Nakano, Etakan Nakani, Jotabali Nakana. Presi Bauli muso tidak julakame ani muso tidak julakame beti muso tidak julakame Nala tu konuari kono sebelum konuari ko presi sebelum mana tu Kimana sebasa konala sebelum presi kita kena kanoi Muka jadi nala je kono Bama dala je dala Muka malena la je dala Mele jola koma dala Nasara cheri jola koma dala Mele tume cheni bolo Arifa kise tume cheni bolo Muka jadi nala je kono Bama dala la je dala Muka malena la je Kimini jomo somo Paule moso Koma bena je kama bena Moso bena Yes, muso be julakame, baule muso be julakame, ani muso be julakame, iki muso be julakame, muso be julakame, boya muso be julakame. Mama jimana kembo bela, muso be julakame. Kulo pila jula alufane, jone beni nakano tenu choroti jone bane nakana.
Manden cɛ ni manden muso mori ni karamɔgɔ somaw ni donso aw minnu bɛ manden kɔnɔ ani aw minnu bɛ manden kɔ kan kuma kelen kana balaba sidan den toro yiridugu feere tɛnɛ den toro yiridugu la dɔ cani bilen ka gorongo bilen fara biri point com mɔgɔ si t'a dabiri an da la bon an bɛna video kɛ video kungurunin Bazoum an ka premier ministre dagabanama ye premier ministre manja premier ministre saramanba ye kalanenba ye tubabukan dumanfɔlaba ye yɛrɛdɔnnaba ye hɔrɔnba ye a taara Nations Unies girigiri a ye kuma minnu fɔ an bɛna dɔ ta détail Bazoum a ko Bazoum ma ko Bazoum tɛ Nigérien ye Nigériens o tɛ se ka digi Bazoum na Bazoum tɛ Nigérien ye Bazoum wolola Tchad ani Libye mais a yɔrɔ in Tchad ani Libye olu tun bɛ kɛlɛ la yɔrɔ dɔ nɔfɛ a bɛ Tchad frontière ani Libye frontière la Bazoum wolola o dugu de la a wolola o dugu la Bazoum commencera a kɔrɔbayara Tchad ani Libye cɛ Bazoum u ye rebelle de don depuis Ala y'a da Bazoum ye rebelle djihadiste terroriste de ye Bazoum ninnu bɛ yaala duguw ni ɲɔgɔn cɛ de n'u ye rébellion kɛ Tchad u b'a fɔ u ye Tchadiens ye u b'a fɔ u ye Libyens ye u b'a fɔ k'u ye Nigériens ye Bazoum identité kelen yɛrɛ t'a la a kɔni wolola nin dugu la n'o ye Tchad ye ani Libye cɛ ye Bazoum ninnu kɔrɔbayara carré kɔnɔnaw de la wula kɔnɔnaw de la i y'a fɔ ka marifa ta dɔrɔn jamanaw kama Bazoum y'o de a wolola Tchad de y'o faamu Tchad yɔrɔ mun fana bɛ yen Tchad frontière de don Tchad ani Libye cɛ a wolola yen ok donc Bazoum ninnu u kɔrɔbayara c'est-à-dire djihadisiya de la u kɔrɔbayara de la n'u y'a ɲagami Tchad u bɛ taa ɲagami Libye rebelliw don Tchad rebelliw don Niger rebelliw don Mali rebelliw don mais a wolola dugu mun yɛrɛ la o dugu bɛ c'est-à-dire o bɛ Tchad de fɛ a b'olu frontière la donc u nana kɔrɔbaya u tɛ dɔwɛrɛ dɔn ka marifa ta ka jamana naani u b'o bɛɛ de buruja ɲɔgɔn fɛ a nana ka na kɔrɔbaya ten Tchadien don Libyen don donc a nana ka na Malien dɔ furu a kɛlen ka Malien furu mun bɛ Tombouctou maintenant a nana sigi mais toujours a bɛ Libye Tchad Niger Mali Sahara in 5 frontières in ale b'olu ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn marifa ci ni ko ɲagami ni ko bilisa ni mɔgɔ fagaw ni bandiyaw ni drogue feerew ni u b'o dɔrɔn de la yen Bazoum ninnu b'o de dɔn maintenant a kɛlen ka Malien furu sisan adamaden ni furu donna i ni mɔgɔ cɛ aw kɛra balimama ye 91 Mali rébellion bɛ négocier wagati min na minnu ye marifa ta Mali kama n'u welela k'u kana sigi ka kuma Bazoum kun b'o la e tɛ Malien ye munna Mali la minnu ye marifa ta k'olu kana kɛlɛ ban e bɛ taa y'o fana na donc o kɛlɛba i kun nin b'o la munna i nin bɛ y'o la c'est que i kun y'o rebelle dɔ de e tɛ dugu mun yɛrɛ nationalité ye e nin bɛ y'o dugu rébellion kɛlɛ ban na cogo di donc o b'a yira ko Bazoum ye rebelle ye bon Niger i taara nin ye Niger fana donc i kɛlen k'a décider ka marifa bila k'a décider k'i nin bɔ rébellion in na parce que aw kɛr'o ɲɛmɔgɔw ye maintenant sa sigi ka kuma i donnen sisan nɔ ka sɔrɔdasiya ko in dabila sisan i taara i sigi Niger i taara i yɛrɛ kɛ Nigérien fana ye olu fana ka kɛlɛbaw ni fɛnw na maintenant sisan nɔ i kɛra Nigérien ye o bɛɛ kɛra 91 tɛmɛnen fana o y'a sɔrɔ i tɛ Nigérien ye donc 91 i kelen Mali ta négocier i taara i yɛrɛ ye Niger Bazoum bon Niger dunan ka Niger mara o ma fɔlɔ e la sinon Malien dɔ de Niger mara ka Niger jidi ka tɛmɛ Niger président bɛɛ kan o Niger o président in dɔ ka tɔgɔ sɛbɛn a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ quoi i y'o faamuya wa o Niger o ko fɛn ma Sarkozy ma ko Niger
iranium mun bɛ bɔ Niger ko k'a tila ko Niger ta bɛ kɛ 52%. Président y'o fɔ Tanja ko Niger ko ka iranium ko Niger ta bɛ kɛ 52%. Tanja ye Sarkozy wele k'o fɔ. Depuis Tanja y'o fɔ kalo 2 o kɔfɛ rebellion wulila Tanja kama. U ye général dɔ bila ka Tanja gɛn ka bɔ fanga la. Mais Tanja ye malien de o. Ménékura Tanjala la Tanja kɔrɔkɛ ka so bɛ Ménékura Tanjala la. Ménékura Tanjala o ye Tanjaw ka so ye. O ye Tanjaw ka so ye siga foyi t'a la. Tanja kun bɛ na juma seli. Mais Tanja u y'a gɛn ka bɔ fanga la mun kama parce que Tanja ko iranium mun bɛ bɔ Niger ko Niger ta 52% ni mun bɛ sɔn i ka sɔn ni mun tɛ sɔn i ka taa. Depuis Tanja y'o fɔ u ye général dɔ bila 2 mois après u ye coup d'état u ye rébellion wuli Tanja fɛ i ka coup d'état kɛ Tanja la. Jɔn y'o kɛ Sarkozy parce que France bɛ jɔnw fɛ minnu bɛ yen n'u bɛ jamana dɔ président nɔfɛ mais jamana den tɛ parce que olu mago t'a la. I n'a fɔ Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara Ivoirien tɛ ne y'a fɔ don min na u ye ne neni mais bi bɛɛ y'a dɔn ko Ivoirien tɛ c'est voltaïque. Minnu fana b'a fɔ k'u tɛ voltaïque dɔn c'est-à-dire Burkina tɔgɔ Thomas Sankara de y'a kɛ Burkina yan'a ka kɛ Burkina All Volta de kun. Thomas Sankara de y'a fɔ ko All Volta k'a t'o tɔgɔ ko o tɛ faso kan ye donc Thomas Sankara de y'a kɛ Burkina ye mais yanni Thomas Sankara ka Burkina tɔgɔ yɛlɛma k'a kɛ Burkina ye a kun tɔgɔ de ye ko All Volta donc a dugudenw tun bɛ wele ko les Voitaliques donc kuma banna pewu Alassane fana y'o de donc o de kama France b'u fɛ parce que u bɛ jamana mun kunna n'u ye jamana bɛɛ faga olu ka foyi t'a la n'u ye jamana bɛɛ feere olu ka foyi t'a la ni safinɛ minan cira olu ka foyi t'a la a tɛ ko a den tɛ ko donc maintenant Bazoum a bangera Tchad frontière la Tchad ni Libye cɛ a lamɔna Tchad ni Libye cɛ a kɔrɔbayalen a nana a yɛrɛ nin ye Mali rébellion ko la a ye malien dɔ furu a nana sigi Mali la i y'o faamuya wa donc a kɔrɔbayara yen Mali ni Niger cɛ a taara kɛ Niger président ye depuis Ala y'a da Mali ɲagamini rébellion ɲagamini a nin b'a la o de kama o kɛlɛ banni a kun b'a la alors que malien tɛ Tchad rébellion banni Bazoum kun b'a la parce que Niger rébellion banni a kun b'o la parce que nigérien tɛ Tchad rébellion banni a tun b'o la Libye rébellion ko a kun b'o la donc moi a y'a si bɛɛ kɛ rébellion de la i y'a fɔ France ye bon Ablaye Maïga n'a ko ko Bazoum tɛ malien ye a kana sɔsɔ Ablaye Maïga ninnu faw olu de ye Bazoum ninnu kɛlɛ Ablaye Maïga ninnu faw olu de ye Mali général ye Ablaye Maïga ninnu faw Ablaye Maïga ninnu olu bangera la ka kɔrɔbaya la i y'o faamuya parce que yiri mun turula ani mun falenna olu tɛ kelen Ablaye Maïga ninnu ma turu Ablaye Maïga ninnu falenna de k'a min u ba sinji la k'a sama u fa bɔmɔsi la olu bɛ sɔrɔdasiya dɔɔni ok donc Bazoum i y'a faamuya wa a filɛ nin ye donc u y'o ta bɔ a la pewu Nigériens a tɔ b'u yɛrɛ bolo sisan ya Nigérien mun bɛ se k'a fɔ ko Bazoum fa ka dugu filɛ Niger o k'o yira Nigérien min bɛ se k'a fɔ ko Bazoum ba ka dugu filɛ Niger o k'o yira Nigérien min bɛ se k'a fɔ ko Bazoum kɔrɔbayara nin dugu la o Nigérien k'o yira mun bɛ se k'a fɔ ko Bazoum kɔrɔmuso filɛ nin Niger i y'a faamuya wa a kɔrɔmuso ni anw kɔrɔmusow de kɔrɔbayara o k'o yira Niger Bazoum y'a ka kalan kɛ Niger ekɔliso min na o k'o yira Bazoum ka dengili kɛra Niger misiri min na o k'o yira cɛkɔrɔba min ye Bazoum tɔgɔ da Niger o k'o yira i y'a fɔ Bazoum mɔkɛ o k'o yira a tɛ yen donc o kana digi Nigériens na n'i y'a taalen a fɔ ONU na fɔlɔ ONU yɛrɛ k'a dɔn fɔlɔ président ye rebelle de ye président ye dunan de ye président ye dunan den de ye Bazoum ye dunan den de ye Niger bon Alassane Dra wulila wa anw taara i y'a faamuya wa port bɛ Garincha le meilleur dribbleur port bɛ Garincha Alassane Dra wulila port bɛ Garincha le meilleur dribbleur de tous les temps Garincha o fa ye Burukina bɛ yen Garincha ba ye Burukina bɛ yen
Garincha bangera Burkina. Garincha a ka école kɛ Burkina. Garincha ye bac sɔrɔ Burkina. Garincha taara États-Unis ni Burkina national ni Burkina passeport de. Garincha nana RFI la, RFM na. I y'a faamu? Bangi Afrique bangi la comme Burkina be. Garincha ye juru ta k'a ka so jɔ Burkina de. Garincha o bɔra Burkina be la ka kɛ Ivoirien ye o kɛra 93. Donc alhamdulillah rabbil alamin. Porbe Garincha, Grand Bassam Ronaldinho, yo famawa, Kumbasi Ben Badi, Porbe Issou Falgou Fofana. Au Fouiboigny, il y a Elephanto, est-ce qu'il y a Alassane Gouto ou formation nawa? Au Fouiboigny, il y a Elephanto, Wegayo, Weige Souma, ele Tintin, 88, na ballon, na Tintin. Est-ce qu'il y a Alassane? Est-ce qu'il y a Alassane Gouto ou Fouika, ils verront la formation na mouille Coupe d'Afrique? Mais c'est pas longtemps, il y a Famawa, Garincha, c'est-à-dire amena non amena mun kɛ sisan ala de b'a dɔn parce que nin ko in bɛ cogo min n'an ma nin kɛ tan a ma ɲi a ma ɲi a ma ɲi a ma ɲi a bɛ kɛ cogo min na sisan an bɛna ɲɔgɔn faamuya ko dɔw la i y'o faamuya wa ni si Ablaye Maïga ye mun fɔ tiɲɛ de don quoi donc n'a ye mun fɔ tiɲɛ don ya Elephanto est-ce que Alassane Gouté une formation là le gars wo Weige Souma ele 88 na ballon na Weige Souma ele donc Weige Souma ele Gadji Seli présent wa Gadji Seli CEDEAO Gadji Seli voilà le faillot voilà le faillot voilà il est fort voilà il est fort voilà les faillots Alassane Dramane Ouattara qui va-t-il faire qui va tenter de partir qui serve qui Alassane Dramane Ouattara Alassane Dramane Ouattara qui serve Bazoum. Bazoum, que va-t-il faire? Qui serve le président Guignol de Guinée-Bissau qui rentre dans le second de réparation. Abdoulaye Maïga s'interpose. Abdoulaye Maïga, que va-t-il faire? Qui donne à qui? Abdoulaye Maïga qui serve Diop. Diop, que va-t-il faire? Qui donne à Modibo. Modibo qui rentre dans le second de réparation. Assimi Bu. Là, il a Adam qui s'est dandé. Alassane Dramane Ouattara, que va-t-il faire? Alassane Dramane Ouattara, Garincha de Port-Bouilly. Alassane qui dribble 1, Garincha de Port-Bouilly. Alassane qui dribble 2, Garincha de Port-Bouilly. Qui serve qui? Bazoum. Bazoum qui serve le président Guignol, Guinée-Bissau, qui donne à Emmanuel Macron. Macron, que va-t-il faire? Macron qui donne qui? Macron passe en retrait. Macron qui donne à Alassane Dramane Ouattara. Alassane Dramane Ouattara Alassane Dramane Ouattara, que va-t-il faire? Qui essayait de dribbler lui une régularité et l'arbitre souffle rapidement joué. Alassane Dramane Ouattara, toujours Alassane. Alassane qui donne qui? Bazoum. Bazoum qui donne qui? Bazoum qui serve qui? Bazoum, Alassane. Une deux entre Bazoum et Alassane. Alassane Dramane Ouattara. Alassane Draoulilila wa Antara Port-Bouilly Garincha. Garincha au second de réparation.
Assim s'interpose. Assim, maintenant c'est le gouvernement malien qui vont tenter de partir rapidement jouer. Assim Goïta qui serve qui Modibo qui donne qui Job qui dribble un, Job qui efface que Job qui joue à son camp, qui serve son défenseur, ministre de la défense, Modibo qui serve Diao, que va-t-il faire? Diao qui lève à sa tête, qui tente à la poitrine de l'homme noir. Tchedjan, à la poitrine de Job qui donne qui donne à le ministre le plus aimé, Abdoulaye Diop qui serve Modibo Inde, Modibo qui centre, Assim Goïta et but. Adam qui s'est dandé, un mot bien farabi. Et but. Oh, je vois un ballon. Là. Il a déjà prison étranger nous demande quel est le nom là. Et un ballon fana ba malien ni goy. Amena no fana ga histoire. Assim Goïta, changement. On sort Assim Goïta qui va sortir, qui laisse à la place de Doumbia. Doumbia, tchouché. Doumbia, que va-t-il faire? Coup franc. Doumbia, coup franc 45 mètres. Je vois Doumbia qui prend son élan. Doumbia qui court vers le ballon. Doumbia qui frappe. Et but. Là, il a. Doumbia du Kéman. Le président guinéen vient de rentrer, premier coup franc et il a marqué. Doumbia. Et Doumbia est grave. Là, il a la Doumbia. Doumbia là ka barga du là. Général Kendo Sigileno. Qui est général et qui veut vidéo qu'elle a, il veut États-Unis. Qui veut de Doumbia là. Intergué. Général. Était général, le plus grand vidéoman guinéen, c'est moi qui te dis. Le général des vidéomans guinéens, c'est l'enfer de la vérité. Billahi, c'est l'enfer de la vérité. C'est un guerrier. L'enfer de la vérité. Mon petit frère, je te respecte. Chapeau à toi. Tu es un vrai Africain. Tu es un guerrier. Tu es un vrai poulot. Tu es un vrai poulot Nyamata Gachi. L'enfer de la vérité. Je vois, c'est toi le seul général. Billah, tu es le seul général des vidéomans guinéens. Mais je vois un guignol qui est aux États-Unis, qui veut prendre à ta place. Il croit que nous, on ne connaît pas les vidéomans guinéens. Il dit que lui, il est le général. Il fait que dénigrer Doumbia. Le faux général vidéoman guinéen qui est aux États-Unis, Ifa, Billahi Talahi, Ifa tese Doumbia ka samarakoro. Billahi, Iba tese Doumbia ka fugulankoro, Ifa tese Doumbia ka samarakoro. Ibi ka kloklo ni ka klakla ou bekei. Ya famia wa anti-jate, parce que Ika mise, ambe kele muna ite kele korodo. Ni itaye Alpha Condé kode, Alpha Condé abora fangala. Alpha Condé sona, abora fangala, Alpha Condé muso sona, Alpha Condé den sona, Alpha Condé buranakaw sona. Doumbia de mande famay. Ni yi ba de na ikana Doumbia takabo Guinée masakea la. Ni yi ba de na ikana Doumbia takabo Guinée masakea la. Ise kotala. Ni Doumbia sara alibi e fa. Doumbia ka kiri keto lahara alabi fa. Alabi ifa nyiningali ke Doumbia la. Alabi ba nyiningali ke Doumbia la. Kafri de. Yafa kunangunde. Yafa ma nima fra Doumbia la bibi. Nima fra Doumbia la bi batar sauté. Il batar sauté quand bi fa plogré. Bi fa batar sauté. Il fa batar sauté quand. Obe ere plogré. Mento Sénégalais ya noa. Ka i ba batar sauté. O sauté quand bi ere plodenchi. Kafri de. Ebe Doumbia to. Sraka de. E mounya Guinée. Johnny bi fa do Guinée. Johnny bi ba don Guinée. Johnny ambi ka kele don Guinée.
depuis wolola ye mun ye Guinée fu kɔrɔ den i ti jɔ an ka dɔ mɛn États-Unis taga tigɛ ɲɛmɔgɔ denya ye i y'o faamuya États-Unis taga tigɛ ɲɛmɔgɔ denya ye dangaden sarakaden farafinw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan i y'a fɔ a bɛɛ ɲɛ bɛ tiɲɛ na ka tiɲɛtigiw dɛmɛ o Dunbiya nana Dunbiya tɛ jinɛ ye wɔkulɔ tɛ o mais Dunbiya bɛ Mali fɛ wa anw bɛ Dunbiya fɛ anw bɛ Dunbiya de fɛ n'i ko tɛ bɛn i ma ne y'o f'i ɲɛna o Maliyɛnw ma vidéo maniya daminɛ dɛ mais n'anw bɛ yɔrɔ min na o ye victoire de ye anw tɛ défaite dɔn anw tɛ défaite dɔn dɛ e bɛ se kuma la e bɛ se kuma la e bɛ mun dɔn Dunbiya la e bɛ mun dɔn Dunbiya la i tɛ foyi dɔn Dunbiya la i y'a faamu wa n'i ma sɔn an b'i fa faga k'i ba faga foyi tɛ bɔ a la ko Dunbiya anw ta o de foyi tɛ bɔ a la i y'o faamuya wa anw ta o de dɛ n'i ma sɔn an b'i fa faga k'i ba faga anw de ye Guinée anw i y'o faamuya Dunbiya de ye Manden faama ye Dunbiya de ye Guinée faama ye Dunbiya ye fulaw ka faama ye Dunbiya ye maninkaw ka faama ye siya o siya bɛ Guinée Dunbiya de ye bɛɛ ka faama ye wa a diyara mɔgɔ min ye Dunbiya de bɛ a ma diya mɔgɔ min ye Dunbiya de bɛ n'i y'i ba den Dunbiya bɛ palais la n'i y'i fa den Dunbiya bɛ palais la cɛjan don a ka bon a ka jan i y'a faamuya wa a bɛ se kɛlɛ la a bɛ ni Ala ni kira cɛ walayi saya ka jɔ a ka da la o ka fisa i ka wuli sɔgɔmada fɛ ka Dunbiya jɔlen ye tenni na a ka da la i b'o dɔn pɛrɛ e b'o dɔn pɛrɛ Dunbiya senna samara yɛrɛ e yɛrɛ b'a dɔn hali n'i ye Dunbiya i b'a dɔn ko Dunbiya tɛ 45 don i b'a dɔn pɛrɛ o cɛ ma wolo i fa tɛ dɛ depuis siya créera o cɛ tɛ diɲɛ na mun b'i siya la k'a bɛ Dunbiya senna pointiri yɛrɛ don sarakaden sigilen bɛ États-Unis namimadenya la ko Dunbiya dénigré la e bɛ Dunbiya dénigré mun na e bɛ Dunbiya dénigré mun na Dunbiya ye mun kɛ Alpha Condé ye mɔgɔ min faga Dunbiya y'a faga Alpha Condé ye mɔgɔ min faga Seru Dalenga victoire ko la Alpha Condé ye mɔgɔ min faga est-ce que Dunbiya y'o faga e sarakaden bɛna mun de fɔ anw ɲɛna Alpha Condé ye fagali mun kɛ mɔgɔ min sara fulaw ka kɛlɛ la Alpha Condé ka ta ka bɔ yen Dunbiya y'o kɛ yan jamana bilala don min na i y'a fɔ a kawo la Dunbiya de y'o kɛ yan rond-point bɛɛ bloquera Dunbiya de y'o kɛ yan fulaw minnu taara ka t'u bila giri kɔnɔ Dunbiya de y'o kɛ yan fuladen minnu cira n'u tɛ ɲini k'u bɛɛ faga Dunbiya de y'o kɛ yan e sarakaden min n'i jɔ i n'a fɔ Alpha tile la e bɛna mun de fɔ an ɲɛna Alpha Condé mun tun bɛ kule a b'i sigilen to a bɛ kumabaw fɔ i y'o faamuya wa tubabuw ma ka tila ka taa tubabuw wele dogodogonin dogo la ji jukɔrɔla la e bɛna mun de fɔ an ɲɛna Alpha Condé san 40 opposition a nana a ye mun de kɛ papara Alpha Condé papara 3e mandat a kun i ti jɔ an ka dɔmɛ de ya Dunbiya y'a jɛ ni i ma kontan ni cɛw cɛ bɛ ka Dunbiya nɛnɛ an b'aw bɛɛ fa n'aw baw minɛ an b'aw fa n'aw baw minɛ k'aw faw ɲininka mun na u y'aw ɲɔgɔn sarakaden wolo n'i ye sarakaden wolo i b'a conséquence ta sarakaden wolo conséquence ye ka sarakaden fa n'a ba datugu fara Dunbiya la dɛ ni cɛw cɛ ko i tɛ Dunbiya ye a b'i n'an cɛ n'i k'i tɛ Dunbiya i b'an ka sira kan n'i ko k'i tɛ Dunbiya fɛ an b'i batard sauter ni mun tɛ Dunbiya fɛ an b'o batard sauter ni mun Dunbiya koma ni mun an b'o batard sauter ni mun tɛ fɛ ka i tɛ fɛ i batard ka sauter i tɛ Dunbiya fɛ i b'i da de ni m'i da de an b'i batard sauter ni m'i da de an b'i ba ɲɔgɔn ni m'i da de an b'i ba embrasser a kulo kɔnɔna na f'i ba ka to k'a ɲɛni tugun an b'an nɛn bila i ba kulo kɔnɔna na bilahi f'i ba ka to k'a ɲɛni tugun sarakaden ninnu ba mazo den ninnu a tɛ fara Dunbiya la i tɛ fara Dunbiya la Dunbiya b'e dɔn est-ce que Dunbiya b'e dɔn Dunbiya mago b'e la dangaden danga safinɛ ko ye i y'o faamuya wa mun dangadenya daminɛlen aw fɛ de o fara la de Dunbiya bɛ to yen le président Dunbiya chapeau et puis il taara 22 la Dunbiya la ilala Dunbiya ka bɔ a ka jan ko ye masakɛ a cɛ ka ye Dunbiya la ko ye Manden faama faama tɛ se ka kɛ mɔgɔ fitinin ye quoi i m'a ye ni Asimu natɔ i b'a fɔ ko orobo n'i ye Dunbiya ye
La ilaha illallah. Wa bana koy. Ibeka de asimu labɛn Ibeka de a labɛn walasa mɔgɔ si kana sa ale ma a banna pewu wa Alpha Condé de Doumbia labɛn walasa mɔgɔ si kana sa ale ma n'i bɛ janfa kɔlɔn sen i b'a fɛrɛ kɔ u bɛɛ y'u ka janfa kɔlɔn sen u yɛrɛ de firira a kɔnɔ koyi Asimu de y'an ka faama ye chapeau Doumbia de fana y'an ka faama ye Laginɛ chapeau o de don ala ɲɛ b'a la o Doumbia yɛrɛ tɛ mɔgɔ jaabi o wa Doumbia fana ka di ne ye dɛ La ilaha illallah abana pew Fakoli si fanga segina so fanga dile Fakoli ma ni Laginɛ fanga di Fakoli ma fanga segina ko Fakoli kunba jankoli wallahi hali ni ye Doumbia i b'a dɔn k'a bɔra Fakoli la billahi ne ma Fakoli ye mais ni ye Doumbia ye ka Fakoli commentaire lamɛn ka Doumbia layɛ ka Fakoli ma visage mais ni ye Doumbia ye ali b'a dɔn minnu ye Fakoli o b'a dɔn ko Doumbia ni Fakoli bɔlen don a ta i k'a lajɛ kɛ ko Fakoli kunba ani Fakoli daba Fakoli kunba ani Fakoli daba Doumbia ka bon Doumbia ka jan Doumbia bɛ kumabaw fɔ Doumbia bɛ kobaw kɛ ko jamanjan koli ali ni ye Doumbia i b'a dɔn ko Doumbia ye jamanjan koli si ye ali ni ye Doumbia i b'a dɔn ko Doumbia ye Fakoli si ye ali ni ye Doumbia i b'a dɔn ko Doumbia ye Doumbia ye ali ni ye Doumbia i b'a dɔn ko Manden faama don ni ye Doumbia ye ne bala ko tentɔ Manden faamaya cɛ ka ɲi Doumbia la Manden faamaya dawula bɛ Doumbia la Manden faamaya sara bɛ Doumbia la Manden faamaya Doumbia n'a ka kan wa Doumbia de don koyi ni mun ma kontan Doumbia bi i ba kun di ka frontière ka polosiw sigiyɔrɔ k'i ba kunkolo la fanga Fakoli. Donc, Ahmed Bitabla, one love à vous tous. Doumbia et Doumbia. Asimu Igoita, one love à vous tous. Kana Balaba. La ilaha illallah, bitter patante. Kumasi Garesha, bitter patante. Kumasi Garesha. Alassane Draouli la Garesha. On tara.